An balima Shakipro TV lagɛbaa bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin ye kunnafoni telima ye k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan Hawa Tanba ni ale tun ye jinɛtigi an ka jamana kɔnɔna na n'a tobila ba Madani den fɛ ni ka don a silamɛya dinɛ kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ maa kɔni bɛ se ka sɛmɛtiya k'a jira k'a fɔ ko min ye Hawa Tanba a tobilen kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ Ala kɔni bɛ ka gɛrɛdɛgɛ cɛ la cɛ min n'a bɛna furu n'o ye bamanan ka baco ye i ka dɔn k'a fɔ ni ale sigilen don Bamakɔ kɔfɛ ale fana ye mori fana ye an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ bamanan ka baco i ka dɔn k'a fɔ ani Hawa Tanba maa bɛ sigi n'a ye don nata kɔnɔna ninnu kɔni bɛna furu ɲɔgɔn ma i ka dɔn k'a fɔ a ma bali maa si la abada sabula caman y'a jira k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ a kun olu bɛɛ lajɛlen kun segin bɛ nin ko in ye bamanan ka baco ani Hawa Tanba i ka dɔn k'a fɔ ko a ma bali maa si la abada ko jango nin waati in na tile fila in na min ye bamanan ka baco a bɔra ka minnu ta ka ɲɛsin Hawa Tanba ma i ka dɔn k'a fɔ a fɔlɔ ka bɔ ka dakabana mobili belebele k'o di Hawa Tanba ma a filanan ka bɔ ka telefɔni iPhone dakabana kelen k'o di Hawa Tanba ma o min ni maa caman commencera ka sɔmi o y'a jira k'a fɔ ko min ka dɔn k'a fɔ maaw sɔmina kabi don jan ba Hawa Tanba ani ka dɔn k'a fɔ bamanan ka baco o ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye karamɔgɔ Alfuseni Tarawele ni a sigiyɔrɔ ni Bamakɔ ma ni karamɔgɔba don an ka jamana kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ don nata kɔnɔna na ninnu fila kɔni i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ sɔn ka furu kɔni kɛ hali a tɛmɛ ni tun ye kunnafoni duman ye k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni aw ye maa kɔrɔ ye a b'a yɛrɛ abonné walasa min ye kunnafoni nataw olu kana fɔ aw kɔ an b'a fɔ sa a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ